kibaruya min bɔra Dinanguru min bɛ tali kɛ an ka sɔrɔdasi kunda ko ka Hashimi fo tila ka premier ministre min ye Choguel Kokala Mayiga k'a yɛrɛ fana o ye kadɔ k'a fo o Yakuba mon directeur yi Maliku voilà non an bɛ taa ni kunnafoni min bɛ yen n'an b'a bɔ a bɛ bɔ Sɛbɛnkɔnɔ Sɛbɛn min n'an ko a ma ko away k'a dɔn Nouvelle Horizon min ye away k'a dɔn Tuguna A Traoré ale de kuma bɛɛ Tuguna ko min ye away k'a dɔn i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ale ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ n'ale away k'a dɔn gouvernement ɲɛmaaba ye a ko politikimɔgɔw ka wulikajɔ away k'a dɔn o kɔni kɛmɛ bɛ ka fɛɛrɛ don Choguel ka ko la tayi sabula min ye Choguel ye a hakilina kun ye min ye o de bɛ tali kɛ kalataw away k'a dɔn olu bɛ se ka labɛn cogo min nka min ye away k'a dɔn jɛkuluba kelen de bɛ sigi min bɛ kalataw min b'olu labɛn nka min ye away k'a dɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ away k'a dɔn politiki tɔn jɛkuluw ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu kɔni ye hakilina wɛrɛ di hakilina min di o ti dɔwɛrɛ k'a yira k'a fɔ Choguel bɛ ka min fɔ o kɔni ye Choguel ka kan ye nka jamana yɛrɛ away k'a dɔn a taabolo ye min ye a n'a réalité ye min ye k'o kɔni dɔnnen don ko away k'a dɔn groupe kelen jɛkulu kelen jɛkuluba kelen away k'a dɔn ko tɛna se k'a fɔ k'u bɛ o labɛn bi k'o ka kalataw away k'a dɔn k'u labɛn a b'o de siratigɛ la min ye away k'a dɔn maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka kalataw labɛn k'o ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to kalataw bɛ di olu ma u bɛ kalataw u b'olu labɛn cogo min Tuguna A Traoré sɛbɛnden min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ hakilina jiginna min ye organe unique de gestion des élections n'o bɛ OGE ko fɔ away k'a dɔn ale ye laɲini ye laɲini min bɔra dialogue national inclusive n'o bɛ deni n'a b'o ko fɔ laɲini min bɔra o kɔnɔ a ko nin hakilina in ti dɔwɛrɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka hakilinaw bɔ k'u bin min bɛ se k'a to away k'a dɔn bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min sabu kalataw ka labɛn ko cɛ ɲi kalataw ka labɛn si kana bin si kan bɛɛ k'i ta fɔ away k'a dɔn bɛɛ k'i ka kɛta ye bɛɛ k'i ka away k'a dɔn fanga dɔn a b'o de kama a laɲinina nin cogo in na nka n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jatedenw bɛɛ lajɛlen kɔ sigilen ka fara ɲɔgɔn kan a yera k'a fɔ jɔn ko Ala waati min bɛ anw bolo jango cɛ waati min n'o den bɛ away k'a dɔn transition ma n'a fɔra ko ka nin kɛ organe unique de gestion des élections n'a fɔra ko k'o ko ye ba kelen ka sigi min bɛ kalataw bɛɛ lajɛlen labɛn away k'a dɔn k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabu min ye away k'a dɔn ko in tɛ ko denni ye min ye away k'a dɔn jamana yɛrɛ a jiginɛba min bɛ n'o bɛ kɛsu ko fɔ o langoloyalen don nin don min filɛ nin away k'a dɔn nin bɛ nafolo caman nin b'o ɲini Jerikɛba a ko kuma na siga tɛ min na a ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga 7 juin kalo tile 7 n'o ye juin kalo ye san 2021 u y'ale sugandi k'a kɛ premier ministre kɔrɔ nama away k'a dɔn o tɔgɔ la Choguel Kokala Mayiga a b'i n'a fɔ min ye away k'a dɔn waati min n'o dinba ma o calculiw jate a n'o taabolo a b'i n'a fɔ o bɛ ɲini ka tila kɔrɔbɔrɔkɛ la sabu min ye away k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ Choguel yɛrɛ bɛ ka taabolo min kɛ a tɛ ka waati yɛrɛ jate minɛ sabu ale kɔni bolo ale bɛ disa kuda ye yalima hakilina wɛrɛw away k'a dɔn o bɛ Choguel la Jerikɛba a ko n'i dun ye nin ko in ta k'a lajɛ k'a bɛɛ bɛn dɛgɛmɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ Choguel teliyara kosɛbɛ ka away k'a dɔn min ye jɛkuluba in yɛrɛ n'o bɛ organe unique de gestion des élections n'a b'o ko fɔ o sigili sen kan away k'a dɔn k'o ɲɛfɔ ko Choguel teliyara o fɛ kosɛbɛ sabu a kun kan ka fɔlɔ ka minnu kɛ a m'olu kɛ fɔlɔ Jerikɛba y'a jira k'a fɔ o de sen fɛ chef de gouvernement k'a ɲinɛna pewu k'a fɔ ko min ye away k'a dɔn ale b'a ta fɔ la politikimɔgɔw fana away k'a dɔn olu bɛ yen olu bɛ k'a ko lajɛ sabu ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dagosi kɛ minnu kan o de bɛ politikimɔgɔw o de b'olu ko fɔ Jerikɛba ko a ko kuma na min ye away k'a dɔn sigili dɔ kɛra sigili min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ hakilijagabɔw kan hakilijagabɔ min bɛ kɛ yɛlɛma an bɛ taabolo min kɛ ko bi waati min bɛ yen n'o den bɛ away k'a dɔn transition ma o waati kelen kɔnɔna na transition bɛ se ka away k'a dɔn min ye jɛkuluba kelen sigi sen kan min bɛ se ka kalataw labɛn o jɛkuluba in sigili don a bɛ min laɲini a n'a bɛ min nɔfɛ o ye fɛn ye fɛn min n'a kuma ka ca kosɛbɛ o kuma maa caman de farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ min ye politiki tɔnw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ taabolo min kan a ti bɛn ko ye sabu waati away k'a dɔn a dama dɔnnen don o ye kelen ye filanan ye min ye maakɔrɔ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ kalataw labɛn a ka t'olu bolo u k'a labɛn i n'a fɔ ministère de l'administration territoriale i n'a fɔ away k'a dɔn direction générale des élections i n'a fɔ seni nka fangaba away k'a dɔn ka ta ka di seni ma yalisa ko in away k'a dɔn a bɛ se ka kɛ teliya la n'o banna maa min bɛna sigi organe unique de gestion des élections o tigi n'o sigi sen kan yalisa baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman na sabu u kɔni y'a jira k'a fɔ ko in ye min ye a tɛ taa wari kɔ dɛ dɔgɔ min ye away k'a dɔn fɛn caman de bɛ ko in na min dɔnnen tɛ sabu kelen min ye away k'a dɔn organe unique de gestion des élections n'i y'a sigi sen kan a bɛ away k'a dɔn sinsin yɔrɔ caman de la k'a daminɛ tɔgɔdaw la ka taa bugudaw la région cercle nin bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu na away k'a dɔn n'a bɛ sigi away k'a dɔn a kan n'a fɔra ko ka nin bɛɛ ci bi taaba kɛ nin waati in kɔnɔna na nafolo minnu dun fana bɛ don a da fɛ a bɛ miliyari caman ba de a b'o de ko fɔ away k'a dɔn k'a fɔ ko o ko bɛ se ka labɛn ka bɛn transition waati ma i k'a dɔn ko kuma ka ca kosɛbɛ o kuma na k'a ci bi taaba
laban n'a mankan bɔ k'o ka dabila min ye kalata tun bɛ maa minnu bolo kɔrɔlen a ka di olu ma olu k'a labɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ wa i k'a dɔn seli fanga ka don seli na min bɛ se k'a to lafiya da wa i k'a dɔn bɛ se ka na parce que b'a ko a ko nka u sinsinna min kan maa caman de bɛ yen politique tɔnw na minnu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu sen tɛ nin ko in na kelen alliance ensemble pour le Mali o tɛ EPM ko fɔ wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen coalition des forces patriotiques ko fɔ front pour la sauvegarde de la démocratie FSD min ye front pour la sauvegarde de la démocratie signateur de l'accord politique de gouvernance min bɛ FSD SAP a b'o ko fɔ min ye coalition action républicaine pour le progrès ARP a b'o fana ko fɔ parti politique non aligné ani mouvement pour la refondation du Mali Morina a b'o fana ko fɔ ninnu fɛn fɛn filɛ ninnu bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko jɔnko ala min ye aw k'a dɔn olu kɔni sen tɛ min ye aw k'a dɔn jɛkuluba kelen ka sigi kalata ka kɛ a la a ka kɛ nka a bilama olu sen t'a la bi dɛ bɛɛ mɔgɔ bɛ min na o de kalataw ka labɛn teliya baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman parce que kaba ko a ko dun siratigɛ la n'i y'a lajɛ Choguel kan ka ballon da duguma ballon dali duguma yalisa ani ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ko in bɛ se ka labɛn cogo min teliya baaraw ka kɛ a kɛcogo ɲuman a ko place politique o sigan bɛ Choguel ko kala Mayiga la sabu o y'a jira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka tɛmɛ ni awɔ i ka dɔn sira jɛngɛjɛngɛnenw ye des chemins tordus afin que le délai de la transition soit prorogé a bɛ fɛ ka tɛmɛ ni sira jɛngɛnenw de ye yalisa min ye awɔ i ka dɔn transition dɔw bɛ se ka fara a waatiw kan cogo min na a ko o tuma na min ye Choguel ye a n'a ka gouvernement k'u k'a dɔn k'a fɔ maaw sigilen bɛ k'u lajɛ wa ni Ala sɔnn'a ma n'u y'a kɔrɔbɔ awɔ i k'a dɔn Ala ka n'u ci i yɛrɛ k'u k'a kɔrɔbɔ parce que filɛ a ko o tuma na sa min ye Tuguna Traoré laɲini minnu kɛlen don min bɛ tali kɛ Choguel ko kala ka lahaliyaw kan ani awɔ i k'a dɔn organe unique aux élections gestion des élections o tɛ wa organe unique de gestion des élections OGE awɔ i k'a dɔn laɲini min b'a nɔfɛ o de ye nin ye ayiwa ne yɛrɛ kɔni bolo organe unique wo organe double wo organe triple wo ne kɔni bolo an ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ donc Ala an ka nin transition in sɛbɛ k'a sɛnsɛn an ka bɔ nin kɔnɔ maliyɛnw ka lafiya an sɛgɛnna sa tuma bɛɛ politique mɔgɔw de yɛrɛ dama ba anw lase nin ko ma a bɛɛ ye tuma bɛɛ yɛrɛ damaw de don Choguel wo politique tɔn wo nin bɛɛ y'a kelen a bɛɛ nafa kalata bi kɛ waati min dɔrɔn ko programme élection ka kɛ Hashimi ka lafiya bɛɛ ka lafiya maliyɛndenw ka lafiya président min n'a y'a sugandi o ka na sigi minnu b'a dɛmɛ sira min fɛ u k'a dɛmɛ fɛ Mali ka jɔ kura ye sa n'o tɛ dadigi kɛra an na dɛ kɔngɔ b'an na minɔn b'an na an dɛsɛlen ko in yɛrɛ kɔni an bɛ don minɛ ko bi kɛ ne kɔni u k'a lajɛ dɔrɔn ni transition ye an ka activité ba kalata ka organiser an ka se bɔ nin ko a banna dɛ an ka bɔ nin kɔnɔ koyi bisimila n'o tɛ an bɛ ka taa tɔn min na an sɛgɛnna koyi an sɛgɛnna dɛ ɲɛma n'i ye maa fila kɔni kɛlɛtɔ dɔrɔmɛ tan nɔfɛ kana siga la mun ye dɔ kɔni o mago b'a bɛɛ lajɛlen na siga t'a la mun ye indépendant ne y'i bolo bɔ ne b'ale ta tɛ cɛw an ka taa an ka CNT o kɔnɔna la CNT n'o kofɔra a bɛ conseil national de transition a b'ale kofɔ a ko kunun n'o o bɛnna alamisa don ma juillet kalo tile fila mun ye CSB kɔnɔna la mun ye conseil national de transition maaw n'o bɛ CNT maaw kofɔ a ka ja u kɔni kun kɛlen bɛ ka wele o bila wele bilalen don u yɛrɛ ma o bɔ n'a ta fɛ ko min ye ministre fila ye wele fana kun bilalen don o ma parce que b'a ka fɔ la ko projet de loi mun a kun bolo projet de loi mun bɛ n'an ko a ma ko projet de loi d'amnistie n'o o kofɔra a bɛ ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ni ka coup d'état kɔni kɛ jamana in kɔnɔna la ka fanga in ka a dafiri awɔ n'a bɛ lajiburama fanga kɔfɔ maa minnu kɛra sababu ye k'u dafiri o sariya sɛbɛn ko o tun bɛ CNT kɔnɔna la ko yafa ka ko u ma n'o bɔra n'i donna accord d'adhésion kɔnɔna la i bɛ na k'a fɔ ko police territoriale o kuma fɛnɛ ko o tun bɛ mun ye CNT maaw o kuma fana ko k'u da o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ maa minnu bɛ i bɛ ka fanga in waati k'a daminɛ mun ye juillet kalo tile 10 11 12 maa minnu bɛ k'a fɔ ko olu ni kɔni ko o binna ani maa minnu yɛrɛ bɛ k'u bolofɛn caman kɔni ko o tiɲɛna u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la cogo min na ko kunun ni caman de tun bɛ mun ye CNT maaw bolo o tun bɛ ka a baturu u yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛla la fasirikɛba mun ye Musa Saɲɔn Kamara a kɔni y'a jira k'a fɔ kunun i n'a fɔ an bɔra k'an da don sariya mun na sisan ko yafa ka kɛ mun ye coup d'état kɛlaw ma o sariya kɔni ko o bilala ni ka mun ye CNT ma u ka sigi wɛrɛ k'o makɔnɔ o mana bɔ yen mun ye polisi territoriale ye o fana bilala ka sigi wɛrɛ k'o makɔnɔ hali maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen ko u kɔni ni binna 10 11 12 juillet 2020 ko olu fana ta yen ko a ka bila ka sigi wɛrɛ k'o makɔnɔ o man ka bila sa parce que b'a ka fɔ la a ko a sariya kɔni bɛ nin waati in na mun ye CNT o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ye sɔnni i bɛ ka fanga a ka dafiri 10 11 12 juillet a ka ja malidenw tɛ ɲinɛ nin don in kɔ dɛ Bamakɔ Sikaso a ka ja fo ka taa a gosi Kayi maa
dɔw kɔni bɛ olu ni tura la maa caman de fana bɛ yen ko tɔɔrɔ caman taara ko olu sɛgɛrɛ Watirikaba ka fɔla mun ye Musa Saɲɔn Kamara a kɔni y'a jira k'a fɔ ko kibaruya sɔrɔlenw na a yira k'a fɔ ko o sariya sɛbɛn minnu o kɔni kan ka ta ka ɲɛsin o maa ninnu fana ma o sariya sɛbɛn ko a bilala ka taa waati wɛrɛ o sababu kɛ u mago bɛ dalilu la dalilu gɛlɛngɛlɛn kibaruya jɛlenjɛlenw bɛ se ka di CNT maa ma cogo min na u mago ko o b'o la a ko n'an dun donna CNT yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko CNT maa dɔ bɛ n'an ka ma ko Nusar Nusar ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko sariya mun kan ka ta ka ɲɛsin sɔrɔsilaka mun ma n'a bɛ Asimi Kuta n'a ka maaw ko fɔ o sariya a bɛ n'a fɔ o tɛ ale fɛla ko ye dɛ Watirikaba ka fɔla hali bi Musa Saɲɔn Kamara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ MCRP waati mun na u y'u ka désobéissance civile a boloda a kɛra sababu ye MINUSMA yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ MINUSMA y'a jira k'a fɔ ko maa 14 ko olu fatura ko maa 200 ko o ɲɔgɔnna o banana hali n'o y'a sɔrɔ min MCRP maaw yɛrɛ olu yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko maa 20 caman ko o de fatura nin ko in na Watirikaba ka fɔ la o sariya ko o kɔni bilala ni ka waati wɛrɛ ko o maa kɔni ye CNT maaw kan ka sigi mun kɛ a ko n'o bɔra yen a ko kunun ko wele kun bilalen don minisiri fila fɛnɛ ma minisiri fila min tɛ dɔwɛrɛ ye minisiri mun bɛ yen n'ale ye an ka jago minisiri n'an k'a ma ministre de l'industrie du commerce ani minisiri mun bɛ n'an k'a ma ko développement rural wele kun bilalen don nin maa fila bɛɛ lajɛlen ma kunun wele kun tɛ dɔwɛrɛ koyi ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko an ka kɔmusolakaw n'a bɛ an balimamuso fo ka taa se an furumusow ma u y'a yira k'a fɔ ko mun ye nasɔngɔ ko a ka dɔgɔn sabu ka fɛnw gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara jamana kɔnɔ nin waati la siratigɛ la sa n'a ma ɲɛ ko nin minisiri fila ko wele kɔni bilal'u ma ka fɛn fɔ malidenw ɲɛna fɛn mun na a bɛ se ka faamuya Watirikaba ka fɔla mun ye Musa Saɲɔn Kamara a ko minisiri fɔlɔ min bɛ yen n'o ye Mahamud Ould Mohamed ale kun welela maa fɛ CNT maa fɛ n'o de ye madame So Masaran Touré ale ye wele bila mun ye Mahamudu ma wele kun tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ n ye n da don a la cogo min na sɔngɔ a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara n'a fɛn o tɛ se ka sa malo tɛ se ka sa jamana in kɔni a bɛ gɛlɛya la an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna fɛn min kɔni ko o dun nka mun ye minisiri a kɔni ye jigisigi kuma caman ni ko o fɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin duwakun laban kɔni na a ka jamu ye sogo koloma ye a ko an ka sigi n'a ye ko a bɛ jigin ka n'a yɛrɛ sɔrɔ 460 sogo lafiya manjuma sogo 460 ko sogo koloma ko a bɛ o la ne ko e bɛ se ka fasiri kalan ka to k'i pan nin yɔrɔ ninnu kunna wa e ka mun b'a la ne ka fɛn b'a la e ka mun bɛ sogo la ne ka denbaya bɛ sogo dun min bɛ ka ne lamɛn o bɛ sogo dun a mago bɛ kunnafoni jɔnjɔn na kunnafoni jɛlen na sabu an ka dabaralusi in dabila quoi ayi mais a ma fɔ ko 440 ayisa o de ye problème ye o dabaralusi ça ne marche pas o ye tiɲɛ n'an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ c'est à dire k'an sigi bureau kɔnɔ dɔrɔn ka kuma fɔ ten ça ne peut pas ne m'a fɔ o don ko a ti ɲɛ wa o m'a fɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen ko siman bɛ jigin a dɔ la siman feerelaw m'a yir'u la k'a fɔ k'u ta ye dabaralusi ye u ta ye kuma de ye dɔrɔn ka numéro bila numéro minnu yɛrɛ bɛ yen o sɔrɔ man di hali ni y'u sɔrɔ fana n'u taara c'est le même scénario c'est la même chose c'est-à-dire n'u bɛ taa dɔrɔn ils n'ont qu'à descendre u ka bɔ bureau kɔnɔ u ka jigin u ni nin maa ninnu ka ɲɔgɔn ye fo ka bɛn ka kɛ anw k'an ta n'an bila bɛn mais k'i sigi bureau kɔnɔ dɔrɔn yanni nin don cɛ sogo kilo bɛ kɛ nin ye a turu bɛ kɛ tan malo bɛ don tan siman bɛ kɛ tan dabaralusi fu a bɛɛ ça ne sert à rien a bɛɛ n'a la ci nafa foyi t'a la c'est-à-dire u k'an buloguli dabila sa dɔ kɛra bisimila mun ye Watirikaba ka fɔla Musa Saɲɔn Kamara a ko n'o bɔra yen minisiri mun fana bɛ yen n'o bɛ développement rural o kɔnɔ n'a ko fɔra a bɛ Badabada Modibo Keyita a ba ale ko fɔ ale tɛ jigisigi Modibo ye wa a ka ja ale kɔni kun welela maa fɛ n'o ye Ali Kɔnɛ ye a bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya kelen ye koyi a ɲinina Modibo fɛ kun jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye kori Ali man ka cɛkɔrɔba ma fɛ yan dɛ bisimila e ka cɛkɔrɔba fana ye maa ye a hakili sigilen don fana ye tiɲɛ a hakili sigilen don kosɛbɛ ça c'est vrai a n'a hakili sigiw bɛ ɲɔgɔn na Watirikaba ka fɔ la a ko mun ye Modibo Keyita n'a bɛ ban Modibo Keyita n'a b'o ko fɔ o t'i ka cɛkɔrɔba ye wa o kɔni a ye jigitigi kuma caman ni k'o ta k'o ɲɛsin mun ye Ali Kɔnɛ ma a y'a jira k'a fɔ ale tɛ nɔgɔ kɔni k'o to a la n'i y'a ye k'a fɔ ko nin waati in na mun ye sogow fɛn caman bɛ yen ko a gɛlɛyara a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ bagan ko k'u baloli ko a gɛlɛyara jamana in kɔnɔ n'o bɔra ko lakanabaliya ko a ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ jamana in kɔnɔ a ko n'an bɛ fɛ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen k'u ka fura ka bɔ an da la i ko jamana yɛrɛ de k'i jɔ ani fɛn dɔ ye subvention jamana yɛrɛ de ka subvention kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ko an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la hali n'u y'a sɔrɔ musaka ko la ko gɛlɛya bɛ yen Modibo Keyita ale ka fɔ la développement rural ministre t'ale wa a ko jamana kan k'i jɔ jɔyɔrɔ la walasa mun ye ko ninnu a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Watirikaba ka fɔ la hali bi a kɔni y'a jira k'a fɔ ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ don n'a nataw la mun ye ministre mun bɛ yen n'ale Mahamud Ould Mohamed ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ
a ko sika fo jala kalo na taw na e ko bela jele ko be sika no la fatilo anya sama ka bomu independent kono Musa Sayon Kamara ale kalam kala tigi bunya abal ndogo chomugo numuko amba foka wali nyumando minya awekado Mutar Kulubali ka kafuli awekado ko sarada nura FM kuma so bayngo minya murubo awekado keta murubo ni ale ko fo murubo to ko kacha jamana ngono ko be ga minya commerce concurrence o nyama korodu murubo e bara chamange ministry sola no commerce ministry so labo ko fo a don fendo wa akabara minu na yo ke kateme ya beke ni to dumaye abeke ra bulu kuna wulu ko fana minya murubo keta ambi do de kai ko min bi se ka to jamana yi hali bi abe kungulila nyuma soro chugo mi jamana kono do bi lafiya da soro chugo mi ala ko sira jira basira bi tana Umar Angoiba do kono ke awai ka do show ma akumambe ndo ka do ka fo da wulila sungala maye sugal ko kala maiga ndo ka do ka fo kebe andofe sabu min ya awai ka do dona na to la gwa koro na ma akobi na gele ko sobe ka so ke min ye sugal ko kala maiga ani awai ka do syndicat jakulu do bi ulu ko ni karim bi nywana nyabala fasiru kono fa jama fa syndicat jakulu minum be nu la benedu nu bi fe kata grevula nga nizi minye aweka do ni je semene ke ma minum be nu murutira kabri minye san 2015 minye aweka do 15 octobre 2016 boteri fazili ka ba sebe ba tarakui tarare aya sebe de 15 octobre 2026 ni ala mate tigi mala no wati na ko donc ni ndo fana lu ba foka umbe fewra ko lu fana ka fotu abe ko yi aba ko fana fo yi ako kuma na o le kol karamo ko minum be no ye bulu no ke sebena ni hakli bala bu si se ko wati na ko gelera ko sebe moi musi la kremu ko ni papier min ya awai kado article 39 anno fa ko ndo amabango yi article 39 na be min ga mamali ko no ni ala sonama abu soro asoge min ni ndo awai kado juengalo club bisaba tan 2021 ma min ye nunu bismillah o de be anga premier ministre ko fo no be sugal ko kala maiga na bu ko fo no ye mo ye minu awai kado anu be na nyong ma nyoya sugal ko kala maiga ay syndicat jekulu ayu hakil la tigi ka jira ka fo transition ngili na kele de be transition ngili na min be o de minam minu kal farala o baro bi sika ke ko nyuma na kele la kana bi sika buli mali fandani nani be fe sugo bina min ya awai kado yelma minu kanga do anga jamana sere sun dawla anga jamana tabulu dawla no be reform politique and institutionnel na bulu ko fo fana ye doye o tebelen ko ka boye be ani kilinya o ka sinzin jamana kono be ni kilinya ni o ko fo Kenya bala min ye ekol ko bala ana nyo nan chama basiri ka ba ko ako de strategie la sugal ko kala maiga aya jira nuna ka fo min ye awai ka do conseil des ministres min kera je ngalo ko bi sama san 2021 temene ki ka do projet do be no be loi do ko fo ko temena ko yi loi ye munye min bi se ka jira ka fo min ye awai ka do saraw o be da ma bi Kenya ma shika na bla kuna ko do bi na do ka yel ma do sar la ka teme do ka fa ka ke feye fami na bi bela jele ni sonja ako min no kera yongo ala min ya awai ka do synergie ma minum be no le ko karamo ko mo mu se ko ni ko kwa le mena ko to boxe seli ale bo kala amena mon beau village o bi kala ma me elle a 5 doigts en voici 2 en voici 3 celui-ci le petit boulot et ka do ka fo o mena o kuma fana bi fo o na fara bi olu ye fengele ni mizoro no article 39 ko bi da do ngala ma e kuti je na ko sabu kala nyini ti do wale article 39 ye min fo wati o wati ni ko do kera do fara la doka olu ka article 39 awai ka do abijere sabu afana be bla bala jole bolo no bla article 39 na jole yake ba ne ngonje do la di yama yini ko parce que ni ma bali mashila ya mama rebe nura FM na meni manga balida parce que anya ila ka fo yenta mauta harmonisation bon to kol mettre dunu ko statut particulier de o be sera koy ama bala na de no awa daba mimbe nanzra naji awili to flede sabu minya awai kado le gorgram go o ko luka article 39 ulu ya lanyini chugo mi abito chugo dila ni harmonisation kera tego ade awai kado luka article 39 na yere la fa ka basgi mina ngele ngono fa lanyini minya akakoy ba mimbe no be Usman almudu kofo ale ko kuma la sela aya jira ka fo ko lu ye kele minge ani MZN RFP mo ko o ka kele ka be ye kele shakeli sabu MZN RFP ba fo ko lu ka ma sara tugo mi e wa yuru fana ka mo do sara awo miso ta konen funa miso do sara de muna ko ngora ali ka ma mingera do ma sadi
tiɲɛna misiw fana ye kɛlɛ kɛ dɛ. A ko ni awayika dɔ yɛrɛ di don k'olu fana ye dɔ kɛ koyi k'a b'olu hakili jigin Isa Gindo la o min n'o ntanyara awayika dɔ meeting min n'a kɛra Kita o min ntanyara awayika dɔ kɛnɛ kan a k'o siratigɛ la min ye awayika dɔ Usman Alimudu awayika dɔ a y'a jira k'a fɔ olu kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min a tibi taaba n'a fin bɛ ka taa cogo min ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi fɛn kelen dɔrɔn de bɛ yen min bɛ se k'olu bɔ bi o fɛn kelen ye mun ye o ye kɛlɛ ye. Kɛlɛ jumɛn? Wuli ka jɔ kɔni. Wa ko fulu ka wuli k'u jɔ dɛ. Filɛ nin koyi. A ko monsieur dans son intervention monsieur Ousmane Almoudou déclare qu'en ces circonstances et aujourd'hui la seule option possible qui s'offre à la synergie c'est le combat la lutte. A ko kuma na sa ko awayika dɔ o ko olu t'u ka article 39 olu t'a bila diɲɛ maa si ye article 39 a ye ko kuma ka dabila olu tɛ se ka nin waati bɛɛ kɛ kɛlɛ la ka tila ka na ye o suma ko o dugumajɛ ko dɔ bɛ sin k'i pan k'i bɔ k'i jɔ ten tayi ka sin ka article 39 kɛ c'est tout c'est fini a ko ni dun y'a lajɛ nin min filɛ nin ye k'a fɔ ko bɛɛ ka dama kɛ awayika dɔ ko in ka kɛ a kana kɛ maa si ka ɲɛkumu kan ko n'i y'o lajɛ dɔw bɛ yen 15% sara kɔnɔ kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ 15 bɛ fara o kan olu dun ta in dɔrɔmɛ kelen ti fara kan k'a ti mɛnɛ sisu ti bɔ a ko kuma na u dɔnni minɛ ko bi k'o ti bɛn fiyewu an b'an o la sa waati min anw hakili la k'a fɔ k'a ko in ye kuma gansan ye jaa kuma gansan tɛ koyi ekɔli karamɔgɔw y'u ka communiqué bɔ k'a bin tayi k'a ɲini ekɔli karamɔgɔw fɛ cɛman ani musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn min bɛ n'aw ye examen yɛlɛma composition yɛlɛma fɛn fɛn min kɛ aw k'aw jija min ye notes ye a kana di maa si ma bɛɛ k'i ka note minɛ k'i sigi n'a ye fɔlɔ awɔ bɛɛ k'i ka note minɛ k'i sigi n'a ye fɔlɔ a kana di maa si ma jaabi kana di a y'aw sigi n'aw ka lakiraw n'aw ka papiyew ye n'a bɔra min na a bɛ lakari yanni don n'a nataw la kɔnba in bɛ taa sira min fɛ yanni u kana bɔ. a ko ɲama ni ɲinɛ kalamu bannen nin. mɔgɔ fatiri filɛ min ye Umar Angoiba a ka fatiri don soirée mɔgɔw k'o ka bidon bɔ. Sugali ko b'i bolo dɛ. ne siranna o ne y'o f'i ye o ne kɔni siranna o. moi on père ko in t'a dɔn la dɛ nin ko in bɛ cogo min na harmonisation ko in n'a ci bɛ taa bɔ a kuma ka ca. Sugali ko b'i bolo. ayiwa tɛmɛni fasiri. ɲama hali bi an bɛ taa arajo Nura FM ye 94 tɔmi duuru an ka nɛgɛjuru sira o 76 33 43 03 n bɛ segin a kan 76 33 43 03 n'i y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo a kari ka don ɲama nin waati in na mun ye an bɛ indépendant an b'ale ta ten caw maa mun bɔlen don a kɔnɔ o de ye Umaru Bari ye Umaru Bari a ko an ka taa an ka minisiri mun bɛ n'o de ye Mahamadu Kasonge na a kofɔra a bɛ Dagabana Kasonge a b'o kofɔ e kabako Kasonge a b'a ale kofɔ ale minnu bɛ kiri minisiriya la bi mun kɛra i ka cɛ de bɛ a bɛ gafe lamɛn de la t'a dɔn a bɛ wo min kɔnɔ sɔgɔma in na Mali b'a mɔ a ko cɛ min filila ka 2026 sɛbɛn ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko seli saga ko Mali b'a wo a t'a dɔn a bɛ wo min kɔnɔ awɔ tiɲɛ don a ye tiɲɛ fɔ sika t'a la bisimila mun ye an ka minisiri mun bɛ Mamadu Kasonge a ko fɔ a ka ja kunun kɔni a tun bɛ cour d'appel maaw u ɲɛkɔrɔla la parce que b'a ka fɔ la mun ye Umaru Bari a ko minisiri mun bɛ na ale bɛ kiri bunakun ɲɛmaya la bi n'a bɛ Mamadu Kasonge n'a ba ale ko fɔ ko sɔgɔmada fɛ a kɔni taara mun ye bɔ cour d'appel de Bamako o maaw ye n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Banankabugu o kɔnɔna ma i bɛna ye k'a fɔ ko sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na transition yɛrɛ ka laɲini ye mun ye yurugu kiri yɛrɛ bunakun a kun nɔgɔra tɛntɛn kiri bunakun maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka danaya ta ka da kiritigɛlakaw ka cogo min na sigi in kun ye o ye parce que b'a ka fɔ la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana marabaaw nin waati in na kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen de bila sen kan yurugu ɲangilibaliya ani an ka jamana sarasunba minnu bɛ ni yɛlɛma kan ka don a baaraw la baaraw k'o bɛ se ka bolo cogo min na o siratigɛ la sa ko mun ye Mahamadu Kasonge ale kɔni taara kunun alamisadonya fɛ ko ye cour d'appel ma u ɲɛkɔrɔla la a y'a yir'u la k'a fɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a fɔ ko mun ye politique économique ye o dɔrɔn de bɛ ka yurugu kɛlɛ wa e ko ayi dɛ min ye kiritigɛlakaw kiri so bɛ jamana in kɔnɔna la ni bolofara bɛ jamana in kɔnɔna la ko a bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ko min ye yurugu ani ɲangilibaliya ko o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana in kɔnɔna la parce que b'a ka fɔ la mun ye Mamadu Kasonge a kɔni a taara nin kɔrɔfɔ de da mun ye cour d'appel maaw ɲɛkɔrɔ cour d'appel yɛrɛ ɲɛmaaba min bɛ n'o de Amadou Sulemane Sidibe fo ka taa se mun ye procureur général de la cour d'appel n'a bɛ Idrissa Arizo Mayiga n'a b'ale ko fɔ ninnu fila bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ minisiri a ka
la ni dora ko absaka kala to muna mun ku da pali re ale nyama ba Muhammadu Suleiman Sidibe akoko mun kasunge akani tali ko ajara odiyo kosobe ko akoko kasunge aka akilna ka atige ulu ko ni mena bara bala jirenge Muhammad be ka foki sira yurugurula jamana kono aka jango ala tuna me ki ibita bla ko nani uni nyantala la wani ala salama ko bina kasunge ka ademe fo adda wala ko fe mu ye professionnel de la cour d'appel no be Idrisi Arizo mayga no ba al ko fo akoni ye gelamu be critique la ko kambi ayo nya fo mu ye Mamadou Kasungo uyi ya ira kasunge la on critique la ko bilama ni aye kuma chama mi ka fo ni ne ta ambulo wa ale critique la ko wire ko ma anga ma aka don ko sobe critique la ko woro kan ta ka fara anka ko le kere be sawo be ni ngandu gele akona la di kametri chaya manyana Patrick Baga fola akoni ya ira ka fo ni kunu asiki ko ajara kosobe akoni biyo ajitim na kalaje muye Omar Bariye ako mamme ministre la binda Mamadou Kasunge ale ko fo wati temono ko na atari nya da muye kursi fere maw daga aka ja fo ka se muye kur ko toni mama kunu atari nya da muye kur da pel maw nyega lanin te dore muye anga kiri buna ko arsaka sanatu ko muna arsaka jiyatu ko muna ane kiri mali don kelema ka danya mun ta ka kiri la ka wasgare danya misika situ ko muna ko ka jonu abu nyoyi anya sama ka bo independent kono la somona na Omar Bari ale kalm kala tigi bunya abala no Mohamed Sissoko ye kuma do fo siga tala kinyedu ku ingelia bela jerele Bamako yi sabu anoni yoro Bamako du anyami yoro Bamako du afuni yoro Bamako du asiri yoro Bamako du kuma minye Mohamed Sissoko ka kuma mba sonjila siga tala yi nyafo maliaso ko mumu e ka do célibataire ka syndicat célibataire c'est célibataire ko malawa célibataire walay c'est célibataire ko malawa ne yɛrɛ mana mun ye ko siribu ne dabali de bɛ ne yɛrɛ dabali bɛ ban vraiment fa ka jɔrɔ bete ka jɔrɔ Gawusu ka jɔrɔ a bɛ faamuya nka tegana sigiyɔrɔ kelen yɛrɛ t'i la na n ka dumuni kɛ sigiyɔrɔ kelen t'i la yalima lajɛ ni dɔ bɛ barama kɔnɔ gabugu kɔnɔ bɛ jɔ selibu la e de bɛna e da kan ka don selibu kuma la wa ji tigɛra ji ma tigɛ anw ka sira t'a la kuran nana a mana anw ka sira t'a la anw bɛna a bɛɛ sɔrɔ a ɲɛnabɔra e dun ta e bɛna ɲininkali de kɛ n'a bɛ kɛ cogo min e bɛ tila ka maaw sigi wa n bɛna mun f'i ɲɛna a bɛ fini ko ka sen na a ka bɔ a kelen o ma président do wa ndo Demba Konte nouvelle horizon mbale ka fasiri mbota apa ya ka muso fura bilafiya min ya awai ka do nege ibe kulun do wa nege boli nege wa kulun abi mangulu delu bi duna kulun kono ka fo mu ba abada kanani fo ende ma fo ya pa de sa ya pa de joma e mo fe ka sigara na ako isa meba abi mangulu delu bi duna kulun kono ni mani gimba de afo ako ko kabiru ima wolo kulu be do renko ayo defo mani ga kana khadima wulu on de lu na kulu ngono ga fa mu ba na yo fo dara ba fu we Michel Bisoro ki kandu ama ko sarada juni o tere o wati ngabi aw nga tere ko ara yere o tika ke ka o ya be fire ne wada ndigo ga tika ngara u ke ka barma u glaw o ya be fire ara kele flawo ali tere me boli nege musanfo ya be ko e buka bo meru fana kila la kele flanna ni tejam na le ni ka tejam ni nyana ya kusa ni duga buye non ni gausa do ni duga bu bala sanga ka usa do sema diga bashi no ma mi te do re do tagi mutu tagi go ni barada wala do ma o gelera be gelera de awo ni samon na le plan wati na sisan no de mona kele min bena matimina sanga di dego ga ma kata do banangara ni kurwa yoro juma ni nyanje moblu be na jo dra be na jo ni teveri to na tanta rami la do war suru la de dego abada na la cha bi tiwla ni je febe do mi awai ka do mbita ni fasiri kuma be ako awai ka do terrain yelsa abise ka kungambo mi ye min ye kuna shini terrain ni min wulila mu terni ka ntadu ye jakarta moteur de do alawa min do ala ka bo kurufina kata araidala je mesi dala kasigi ni ye ka bugurni ka unyana kuyi min ye awai ka do halin nawo ye terrain kuturu wuli kata na ye kai milliard konondo na kunga 20 millions no dira no be fe ko do abi wode milliard konondo milliard konondo na kunga fe ministre min ba ngura be no e ministre de l'économie adona tula de ako milliard konondo intara yoro mi fo ka nyefoli ke terrain wuli ko tina ko nyefoli doy o tina fo ko mina bita pièce kele daga ko sana 300 millions e be ka fi ko malitia ba che blogu tala de blogu tala ko
parce que ba mbena nyafiye ako gouvernement mali tokola kere ni ala minye ibrahim ala nakira jom fana ibe ka to osibani ngono sa dana na lilla koy nere mana burama to edro ne ka journée be goya burama yedi dafrili min dawn ka kayri mun ala drone wallahi burama du atre ngoye be ali kad laisser aller total abana min kadi drone oko ke hasbunallahu wa ni'mal wakil fuka wallahi inshallah unya fo mbake fuka mali dawa ah ako yije Ibrahim Boubacar Keita fonga ko ala away kado ko wulika joke ficini de baje milliard temps boko di min bi se ka to terrain away kado bi se ka marché chugumi ndoko sangele wani intara yoro mi away kado mata yoro don am do mele go bi gele ko ni wulile du terrain ma wuli tama mene chichi mabo na manya abo chugula ministre min be non na benno ministre de l'économie et des finances no betalike alfuseni away kado sanula alfuseni sanu ndi Salwa. Ay alfuzeni tende to ma ya. Idenu. Alfuzeni sanu jongo ala ale wulika joke wulika do min gonna na aya nyini ko fere ani dabalika ketele la ay awayka do 7 dem blakata di ministre de transport ani awayka do infrastructure madame Dambele Madina Sissoko nye folike tele la wari min be na binyini ka milliard tan dagumbo wari ingera chugodi adun dira fami ngama o done parce que ba ko ako awayka do tere o bulili jamana ngono o kembe sawbuye ammi nyongoni jugu ba o tambe awayka do tradition maw ulusina sabu ko inga gele o ye gele ni ye jatemene ke region kuturu o de koni ka nyaye ni ntere mbonye tere min be na bi buli ka ta sanga ani wati no be kay ko fo kay tere ni tere ndo ka do ka fo ni yo laje ti bay ka fo jamana dugu chama de be minum bi tere teme sira uka minum bi balu away ka do tere aka tani ka sigi away ka do usira fe ka ta mine bomoko ka ta gushi fo kayla o de sira tigala chemin de fer no ye nega juru sirayi nega sirayi jongo ala away ka do ndo anafaka bun ko sobe nga ba mali bay gouvernement min be no be Ibrahim Boubacar Keita ka gouvernement nabo kofo ale wulika joke ko ubi chesiri buluda min bisik ato tere away kado halibi abisigi ngana chugumi wari mugude billaje wari mim no kanga do adafe akacha de sabu tere inali away kado abita fen jamanga arayu billaje ulubi yelma ulubi fali locomotive no tere ngulo lukura ubi nyini minye away kado mawubi sugandi minum be nu ya do ni ka dona kali ngabe do mena ko bi min yi kalo chama wari do de be away kado ne jete meneke o ko ni tara ka di ga no ka di mbulaw away kado san 2019 ndo gela seru ma ko sobe tabu gerebu kera ko min yi away kado gerebu de la fin kera do sara do ko furu sara do yere be u dum gwena ka golle kolla una nyu ko nan chama Boubacar Keita sorla ka wulisa ka laje away kado ki kera jenge ka wari bote ka singa fli wara ka dai wara ya du udara wara kula wara na tara wari dunam minu yanga wari mase wonde do ma jaman to ko menu ko ina boy ndo ma jaman to ko bala de min ye to ko mo masbe away ka do net na sembo no de to chama o benna Ibrahim Boubacar Keita il faut d'aller de 9 ça fait un dossier ni la me kanyo koy 9 milliards 874 millions ana akunga 20 millions tura ni o dine ma be abine mgonye adima wonye o wari muide o de flane kataka di yalsa tere ko bi se ka nyesoro kelela bala bi se ka ke chukumi tere bi buli ka bobo moko kata di buli chukumi parce que bako akoni wari anganga keka away kado locomotive o tere ngulo wa o saba away kado ukura ko sa ka arayu ukura ya o temene go ka boye akunganga ke away kado ka mogo wera unya tukuni minum bi talike tere ngo era strafe million jama o de taraka dinga bi buli ka bo min galama wari ngui ngoni milliard o de tara koso sabu uyo munge garu ka to lu pentire ka terengoro do ko lu pentire ka away ka do fen niga kulun fara nyanga yalma ka ta terengolo do be ka to moteri do kuno bisi do la ko lu la wuli ka so milliard kono do num dira locomotive ka sabade ka ta sakasa atarami awar tarami min bi maw kama goya Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kono ministre de na la ka tugu nyogon ko wa ministre fen manana ni dossier ire la mina no ya do kasani bi soro yoro min dole bi du yoro mi o singi dadi o bi shele ka tugu yoro no fe de jule ka soro ka baro ke o tugula wa tati mene ji bo be bora ni jugoina basiri ke ba ko ako min bi maw kama ga tuguni delegation la hawtani de wudla ka bo an fa abi ma tambo nyongombo ulu wulila min bi se ka to away ka do soma fer togola o bi se ka ta tugu mi kata ko nunu laje kata visite ni fon jamange basiri ka ko nunu ngoni minum fleni colonel major do be min be retraite la no e badawi ale de ya nyanyini yal so bise kata chugo mi nunu tara fo États-Unis ka tout dans l'hôtel kono malika frère
ndo mali de ba wari bo on de ka impôt na fembe ba sara ku da hotel ko ku sogo ke u ka benja lu ka u bololangulo tara chugo mi bololangulo sigira to ni locomotive fo yimana fu kasa anda ba che u tara chugo mi u sigira te pas de locomotive o ka boy u kala tuguni ka delegation bla kata ko ni wari jamana ka ulu kata nyenyini ko nyere bi chugo mbina o lu tara chugo mi unanati kama mbele sisi mabo atinyako ndiko ningo ko ne kaba ko ide fasiri kaba ko ayan to dila chemino yera minum bi terambulinge abe kalu woro bobi juye kalu ina ndo ku ka kalu sara o te ka duma o ka kalu sara membere tarla plus de 6 mois arrière ko kuma na saminye INTM Union Nationale des Travailleurs du Mali luka pression ko nana ministre min be mi no madame Dambele Madina Sissoko ale electrici away kado Alfuseni Seruma o mi ministre des Finances Alfuseni ni ma laje jema tigu do kalu woro volume saratike anga laje kaddo duma alfeni ko bashite kibara laba minun dira ko away kado je kalo klemu ga ani duru temene alfeni accord di kaira ka foku ko wari ko biddi ga wari mbita 564 millions de francs CFA million keme duru ani million biwor ani nani ana kunga fe nga be kuma na de alfeni ko ni zara ko de boke mbabo nga ye mi mfana ba nyini fe madamu milliard konondo madamu ana kunga fe min be no lu fana dira madam nabele ika mawma ministry soina u ka keni jugoina hali no ya sore kunte administration ko di adosi obi yoromi aduna dami fe tere hake min nana tere hake min bulla akera chugo mi aya be fara nyanga akana dia ambi de mede la edawulla algérie chez nous de financi ambi de mede dawi ça dit il faut que des têtes tombent là ça dit mo tire na droga mo ka milliard ou ta ko n'importe quoi dungulo to kan kele dungulo makan kele et puis non mais c'est pas possible ou ka wele de ça dit ou ka wele re de ma te ko ou ka nga wari fono ou ka sara allu ko no be fara ni minu ya nga wari dun nu ma sa akaka jolukuru ko no jolukuru de ma te jolukuru ni ne ou ka do an ka ya fa ni ala na kete mbolo te dandu suganda an te ya fa binde ya fa fini ne wari ka ta ka dunti kera la ni tere mu kuma ta tere mbolo sa e bota ko ke benjay ni min ta mubli de xamana sana o be furu sana o be sojola dembe de xamana école la an to be furu ni fena duguma ya anu nga waru du e al bi ko en te dana tega dala du suga ben tega tega ka boydi ide la ay sno wat no la jibu da fa nga toru mu Sud Afrique kana ka dimeni balaw ta ko fo ko tere sur la Sud Afrique hali sino yani iba sur la Sud Afrique yani la harabi sa tere min sana hali sino tikana eni ala te mbe mi fi do maka fanga mo do be wallahi bu dade ko kanti ga o ton fa fo ka dugolo tiga fe parce que e ya dune c'est pas possible vraiment ere mo tala anganja do ngateme non anganja c'est compliqué tere 9 milliards et quelques ko majete c'est-à-dire que ma côté pas de train pas de locomotive en très bon état des machines des vieilles machines sont bricolées machine kono dieu ko lu fara fara nyanga ko bricolé ko lu fara fara ko 10 milliards anga 9 milliards et quelques ko taro malina ba nyini sanyama fasiri ke ba ko mbeto o kande fo ako a signalé que ce fonds pour la relance des activités ferroviaires a été débloqué au temps de Boubou Chichi abia de ma fo fasiri ke ba da tiano ako busi ga wati ka to primature la akira ko yiro wati di wa Ibrahim Ly ko de ko ministre de transport ay tu ni ali le transport afrique Ibrahim Ly ne transport afrique ay tu ni ko ta ni de o ta ni fasiri ke ba ko dona na tawla de makonte ku bina sikaka ka nya foli kanyi mi ya diwo marché wo mi ni war suralaw mi ni ka benja ke ka beda biyo ta ka yalaw ni be ka wole kanyi ka fasiri fe ni ala sona ma mi ya awai ka do Nura FM ambo de kono bi kono do ani nani to bi murumuru duru maliba mu be murumuru salula be fe ka mu voye gawsu mun gambada kuma ni benga fuli fa ko ani chesiri ka ni wuli ka jo ni wati na sa gawsu keta amana limana kulu kan ka fo radio Nura FM masel ke ka bo jala goroji ni mo bada 76 33 43 03 o yanga numéro yi ni ala sona ma kera whatsapp yo kera wulili yo ni ala ka je ambe chomogo numugo fo ami tunge silibe adama touré baba adama nga fuli bo bela jole ambe ki kana kuma so kono ayira limana na ka fo kene ndale do bela jere on son toko ngi son jamu ni
mɔgɔ bɛ publicité la radio Noura FM ka page sanfɛ tellement radio yɛrɛ sanfɛ problème foyi t'a la i bɛ weleli kɛ 76 33 43 03 ni ala sɔnna ma yalima WhatsApp fana bɛ marché 76 33 43 03 a bɛɛ y'o kelen ye bisimila yama ne bolo bɔ ne bɛ n bolo a karita don an kun y'a yira mun ye ko maa mun taara min Sud-Afrique mun ye Mula Idrissa ale de don ni ma fili ale taara min Sud-Afrique mun ye ɲɛma an bɛ na inspecteur an ma ale ta tɛ caw inspecteur na an y'a ta nin waati laban ninnu na kibaruya dɔ kɔni tun bɛ mun na Bamakɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye an ka finitigilaka mun bɛ yen n'ale ye ka fini to a la ni ka alikuranɛ ni k'o kalan parce que a ka fɔ la a ko tile damadɔ kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko nin sous-lieutenant in n'o bɛ Ibrahima Danjogo n'a a ba ale kɔfɔ a bɛ an ka armée de Malienne na a b'o o kɔnɔna la parce que a b'a ko dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni na a yira k'a fɔ ko mun ye a kun minɛna nka a bilala dɔgɔkun tɛmɛnen na nin kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kuranɛkalanba dɔ de kun bolodalen don mun ye centre international de conférence de Bamako o kɔnɔna la o siratigɛ la sa mun ye lieutenant Ibrahima Danjogo ale kɔni taara mun ye kuranɛ ka a kalan ka an ka lakanabaaw ka fini k'o to a kan na o siratigɛ la sa maa minnu bɛ n'olu bɛ an ka lakanabaaw ka ɲɛmaa y'olu ye olu ye fɛɛrɛ dani dabali kɛ a jateminɛ ka a lajɛ a kamalen kɔni ka a wele wele kun tun tɛ dɔwɛrɛ min ye an ka ɲɛmaaw fɛ parce que n'a ma ɲɛ i bɛ nin baara sugu ka a boloda an ka ɲɛmaa caman de bɛ yen olu ye alisilamɛw ye kuranɛ u y'a kalan fo k'a fɔ k'u y'a kalan lakanabaa ninnu caman bɛ yen u bɛ kuranɛ dɔn i bɛ fɛɛrɛ ni dabali de kɛ i bɛ se i ka ɲɛmaaw ma ka kɔrɔfɔ kɔni k'a da u tulo kan fɔlɔ o siratigɛ la sa i bɛ sɔrɔ ka taa kuranɛ ni ka taa a kalan ni fini ye a wele kun tun ye dɔwɛrɛ an ka ɲɛmaaw fɛ ko wele kun tun ye nin de ye nka an bɛ don min na komi bi mun ye sous-lieutenant Ibrahima Danjogo olu kɔni ko o bɔra a kan na Fatiru don an y'a sɔrɔ ka bɔ inspecteur kɔnɔna la sɔgɔmada la i bonya a b'a la donc inspecteur bi fo k'a waliɲuman dɔn sanga ani waati o kumana sa dakuru ɲɛ kelen na min fana b'i bolo n'o ye gardikɛ in ta ye i t'o brosser télé la an k'o fɔ yanni ne fana ka sɔrɔ k'a kunjɛ télé la ɲɛma n bɛ bɔ ni aujourd'hui ni ale ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Kasimu Tira ye a ko an ka taa hippodrome na n'an taara hippodrome na a ka jan ni kɔni ye garde national maa ye a ye muso furulen dɔ kɔni k'a bugɔ k'a bolo kɔni ni ka a kari ni ka a ɲɛda dɔ kɔni ni ka a don ɲɔgɔn na fasirikɛba mun ye Kasimu Tira ye a ko nin kɛwale kɔni ko a kɛra hippodrome na hippodrome yɛrɛ mun ye MPM ani o siège ko o man jan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye garde national ye a muso ale muso wɛrɛ de bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ du kelen kɔnɔna la n'an ko ma ko luwanze waati min na muso fila in kuma kɔni a tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛla la gardikɛ muso de ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka a cɛ kɔni ka a wele o y'a sɔrɔ ale cɛ yɛrɛ bɛ baara la yɔrɔ la yɔrɔ mun yɛrɛ bɛ yen n'an ko ma ko tribunal de grande instance de la commune 5 cɛ in bɛ baara kɛ o yɔrɔ de la o siratigɛ la sa mun ye finitigilakan ye n'a bɛ garde national ma in ko fɔ ale kɔni ye duuru k'o ta joona joona a muso ka na a muso jukɔrɔma tintin a ye walimuso furulen k'o minɛ k'a sɛbɛkɔrɔ gasi k'a bolo ni k'a kari i n'a fɔ ani jadisuw de bɛ kɛlɛ la mun ye nin muso kɔfɛlen u y'a ta ka taa n'a ye Labitani parce que b'a ka fɔ la a taara da mun ye Gabriel Toure kɔni na mun ye kɛnɛya ye o baara o bɛ se ka boloda cogo min na nka Fasirikɛ ba mun ye Kasimu Tira a ko ɲininkali mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nen kan bi ko togo ji la ko nin bɛ se ka kɛ e maa mun bɛ k'a fɔ ko e ye finitigilaka ye ani i bɛ baara mun na i bɛ ka baara kɛ mun ye sariya sun dɔ de la n'an k'o ma ko juridiction i bɛ ka baara kɛ o yɔrɔ de la i b'i to o baara la k'a fɔ k'i bɛna nin kɛwale ta ka walimuso kɔni ka a sɛgɛrɛ k'a bɔlen filɛ k'i bolo da walimuso min kan n'e ta a ka ja muso la k'aw ka jɛkulu minnu bɛ yen o hakilinata bɛna kɛ cogo di nin ko in na muso jɛkulu minnu bɛ jamana in kɔnɔ o hakilinata bɛna kɛ cogo di nin ko in na ani mun ye kamalen yɛrɛ a bɛ baara kɛ yɔrɔ mun na fo ka taa se mun ye an ka lakanabaaw ka ɲɛmaa ma u ka hakilinata bɛna kɛ cogo di nin ko in na ko don nataw la an kɔni sigilen bɛ k'u makɔnɔ parce que don an y'a sama ka bɔ mun ye aujourd'hui kɔnɔna la Kasimu Tira ale kalimkɛla tigi bonya a b'a la Nɔgɔ an bɛ Kasimu fo k'a waliɲuman dɔn sanga ani waati nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn n'an ye Kasimu fo fasirikɛba fɛn fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn nɔgɔ yanni an ka don fasiri kɔnɔ min ye awɔ i k'a dɔn an b'a da limanaw tulo kan k'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Umaru Mariko ye n'o b'a wele ko OTM a ka arajo min bɛ yen n'a bɛ Peace FM ko fɔ ni bɛɛ lajɛlen ye Peace FM dɔn ni OTM de ye o siratigɛ la Peace FM awɔ i k'a dɔn gɛlɛya bɛ a da la bi sabu ko sɔrɔ busonba dɔ wililen don
n'a bɛ wele ko a fana Umar Traoré de ko gosi ko wulilen don k'a ko ale de ka radio don k'ale de ta ye fréquence ye a kumaw kɔni tibi taaba barika bonyana kosɛbɛ fo ka na kɛ sababu ye ko radio ko a bɛna gosi min ye Umar Mariko la ko k'a di Awai-Kadɔ PCFM cɛ ma an bɛ min fɔ min ye Awai-Kadɔ Umar Mariko y'i cɛsiri min bɛ se k'a to PCFM bɛ lakodɔn a ye baara caman kɛ PCFM fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ dɔn ni Umar Mariko den wa sɛbɛnden minnu yɛrɛ fana bɔlen don ko Umar Mariko ko a tɔgɔ b'a kan anw bɛ min fɔ radio baarakɛlaw a ye radio d'u ma u ka baara kɛ commerçants a y'u to ka commerce kɛ douanier kɛ a y'a to a k'a ka douanier baara kɛ min ye Awai-Kadɔ police kɛ a k'a ka policier baara kɛ ni bɛɛ y'o kɛ a bɛ wusaya yɔrɔ busonbaw ka taa min ye opérateur économique ka taa min ye fɛn ta fréquence ta k'i sigi n'o ye yalima k'a di baara ka kɛ ni don min na saba e bɛ sigi ka n'a la o kumana ko o de y'a to Mali ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don an k'a lajɛ jiɲɛma jɔlen na min ye Umar Mariko Awai-Kadɔ a ka radio ka to a bolo a k'a ka baara kɛ a tɛ dɔwɛrɛ dɔn radio baara in kɔ a b'i na fɔ anw bɛ fɛn kelen min dɔn diɲɛ na radio baara in don anw tɛ foyi den kelen dɔn ni radio baara in donc a ka to a ka radio ka d'a ma a k'a ka baara kɛ a bɛ min fɔ dɔrɔn a k'a bila a kunna k'a fɔ ni Ala sɔnna Nura FM anw b'a soutenir bi an b'a soutenir sini a ka di an b'a soutenir a goyara an b'a soutenir sabu nin gɛlɛya in ye fɛn min n'a turuturu barika ka bon kosɛbɛ anw yɛrɛ Nura FM anw bɛ nin situation kɔnɔ donc an b'a kɔnɔ parce que faamuyabaliya don mɔgɔw bɛ ka lien minnu tugu ɲɔgɔn na o liens ni ninnu c'est pas les mêmes choses c'est pas les mêmes ka sababu kɛ min ye diɲɛ don o don anw b'a mɛn fan caman mɔgɔw b'a fɔ min ye hali yan maa caman b'a fɔ nka tiɲɛ tɛ bɛɛ k'i lafiya ne b'a fɔ bi minnu bɛ k'an lamɛn a kɛra n balolen ɲɛna o a kɛra n su ɲɛna o bɛɛ k'a dɔn a kɛra n kɔ o bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Nura FM Ala barika la min ye Awai-Kadɔ Ala yɛrɛ ka masaya tɛmɛnen kɔ kosɛbɛ Ala y'a nɔgɔya cɛ kelen min ye Mamadu Adama Mayiga a banna ma kaɲi commerçant ma dun ngoro ka abada don o tigi ma musomba ma dun ka suluna dun abada foyi den kelen nka an global la dɛ ye don o don mɔgɔw b'a fɔ ko ko karisa ka radio de don karisa ka radio ɲɛma karisa yɛrɛ dɛ kuma in ka ca a bɛ fɔ di voilà maaw bɛ ka kuma mun fɔ kuma in mɛnna aw yɛrɛ de la k'a fɔ n ye ne yɛrɛ dɛmɛbaa dɔw bɛ olu y'a fɔ n ye maa wɛrɛw b'a fɔ n ye diɲɛ fan bɛɛ a caman ko a fɔra ko karisa de ta don kosɛbɛ a negungun ni kuma in ye kabako ye sa dɛ awɔ k'a fɔ micro la n dabara cɛmancɛ la awɔ e min bɛ ka ne lamɛn prévu nana ye a tɛ yen autorité de la communication taa sɛgɛsɛgɛ i ka taa sɛgɛsɛgɛ a tɛ yen maa si ta tɛ wa hali k'a fɔ ko karisa min bɛ ka fɔ k'a ye n dɛmɛ a ma n dɛmɛ ni dimi bɛ na bi o dimi de bɛ na ɲɛma n'i y'a ye arajo a bɛ gɛlɛya kɔnɔna nin waati awɔ parce que maa tɛ yen min b'a solo la maa tɛ yen mun bɛ an yɛrɛ de bɛ ka pan an yɛrɛ kama na sɔrɔ busonba t'an kɔrɔ ayi foyi den kelen politique ma ta personne c'est à dire an yɛrɛ de bɛ ka pan an yɛrɛ kama na an yɛrɛ de bɛ k'an débrouiller an yɛrɛ ye an n'an ka partenaires n'an dɛmɛjɛkulu waati dɔw yɛrɛ bɛ kɛ kalo bi sa an bɛ tɔrɔgɔtɔrɔgɔ min ni bɔkabin min kɛ Ala dɔrɔn de b'a ɲɛ mais et pourtant an bɛ se ka taa sɛmɛ politique ma dɔ la an bɛ se ka taa sɛmɛ sɔrɔbusonba dɔ la mais an ko Awai-Kadɔ n'an y'o kɛ an ka hɔrɔnya n'an ka danbe a bɛ tiɲɛ a bɛ bafoué dɛ n'an y'o kɛ an bɛ min nɔfɛ an tɛna sɔn maaw bɛ tigɛ an na san 20 ani kɔ an tɛ dɔwɛrɛ dɔn radio in kɔ o kumana maa si Ala yɛrɛ jati kama a kana na maa si tɔgɔ feere k'an ka radio la ça fait Mali yɛrɛ bi sigi dɔrɔn k'i miiri dɔrɔn k'i ka relation jateminɛ karisa ni karisa ka di karisa ni karisa bɛ taa dɔrɔn ka sin k'o ta k'o c'est compliqué n'an ma kuma yɛrɛ k'a kolo n'a bu bɔ ɲɔgɔn na ko sabu kɛ maa caman de b'a fɔ nin waati in na ko mun ye radio Nuru FM ye ko Sunbelu Bube Mayiga ta de don kuma in bɛ fɔ dɛ parce que Mayiga don wa non parce que Mayiga don o fɛnɛ b'a la ani mɔgɔ caman b'a fɔ ko e ni Bube ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ nka e ni Bube ye baara kɛ sira mun fɛ maa caman de t'o ɲɛ Bube yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ yɔrɔ hali sa ani arasibati ka mɔgɔw tun bɛ mankan ni fɛn wɛrɛ la CDR n'u mago jɔra an na an bɛ baara kɛ Nura FM c'est une radio commerciale bɛɛ de ta don n'u mago jɔra an na sisan an bɛ baara kɛ siga foyi t'a la mais u bɛ ka fɛn fɛn fɔ u bɛ ka fɛn fɛn f'i ye n dɔgɔnin bɛ n tigɛ da alikuran kan tiɲɛ tɛ ɲɛma wulibali don sa a tɛ wuli tiɲɛ tɛ a tɛ wuli Nura FM Ala y'a don an garisɛgɛ la ne kelen ta tɛ dɛ ne de ye n sigi so ka miiri haki mɔgɔw ye demande dossiers di dossiers ditɔ ou est ce que ne yɛrɛ tɛ taa n kan bɔ dossier ko in na wa n ye n sigi ka miiri n ka cɛkɔrɔba min danyara n fa kɔrɔkɛ n dira min ma o furumuso Jɛnɛbu o tɔgɔ dan bɛ n bolo a tɔgɔ ye Nura ye n ye Nura tatɔ lajɛ n ko n ko est ce que n ko n tɛ Nura garisɛgɛ lajɛ n'o y'a sɔrɔ a garisɛgɛ bɛ se ka fara ci a fa ti dɔwɛrɛ foyi dɔn radio kɔ
nanye nura gazige lage abisika ko bi farati ni bi farati radio in to da nura la basobe akerati folo nye nura comme de créer kera nura comme communication la radio ani nura comme nura commerce voilà nura commerce ça fait obé fin jama bikola donc ni mbolé nye nura comme fana créer ka soro ka dossier do ni nura FMI o de sele flé o de gimbe nga o fana dira ande sembe ka lafia wallahi ma chayara de ma chayara fuga aywa bita ko bita nyesa choche mi yawnyinga aya fu yo kana wallahi abarika wallahi ala FMI no nganya anga chata de ay milliardaire u ba no fe millionnaire u ba no achama ayara bisika akenga amake ayara bisika akenga amake yeche billahi amake donc no problème be mariko dala na mabuli ka jo mariko ta no fe ka ta fo ka daka do lala mata ku jugo parce que maliko do aka chaw sabe balobi donc ango fo ko franfasia be ko fomya be ki tani blado arado nuna fem voilà ma kelen pe mun ta do mali be diere be mamadou adama mayiga kafu jema kamando ma banaw ndo ambe fasiri kunje sabu wati be kata na suke tamba kunje ni mi odi awaikado ni ngo ingera yoro minna be safo kufo safe wati do bike hal ni kife ka kuma fu gibla kuma safo ni fana makuma ati na bokui ndo safo mani be sidi mala bolike angrefe balugu dobe balugu siretkele balugu kodom bali ndo ja ayre wolo demuso la hawla wala quwwata ado passé bané de kola tanga nyambla jona ado passé bané ale remada bané makui ado passé bané hilo shiko nagato tumunyeri fahir balugu ye chelinge la hawla ni balugu ye ko safoya ayre demuso safo inceste à ciel ouvert il couchait avec sa fille pendant 3 ans la hawla sans savoir ukanga joka mu ni kama ko subhanallah safoya abo ndo aweka do halibi abita ni fasiri min be ni mbata ina fo nya fe chugo mi fasiri jakulu do aweka do inspecteur uka fasiri do ko aweka do maliko ne ina fo dugu chamana minya aweka do mawko ne bishi nywanga ali ni demuso korobara ka ake dobo o bishi nywanga o bike sababu min be na ne gele aweka do balugu yere la sabu minya aweka do wati do bike ni ngoro bi amai de c'est pas bon akok mana ningo min fleni min ye abayka do juma do jeudi ka duguje juma kalo kleta ani flano bena marsi kaluma san 2021 ka kera yoro mi oyi safoyi commune rural de Kati obe an yere fanfe ani bo ko ni nyanja kilomètre dama ni yoro ko folena balugu do be balugu sirit kele mo balido no ka mako xk abayka do mushedu le kol karamugo mushia no on est monsieur de Wenga non monsieur de Wenga chorbo subhanallah la ilaha illallah igreka enseignant de profession ikado ka fo ana furumso na dew o bebe shi du kele ngono minya awai do so kele ngono akonga minya awai do mara mimbe nga du ngono abi ma dabali ba de muso korobali akwale du sabla awai do akwa fara jona wa minya awai do adisida ere ko ni bora chelela ele ni kado ka fo akikai yele chukuni kai de marshi kai awai do ka fo yani kelfe ma ko sigi ay ko goyala di ele buka ko dere bala ko e ala kwa mundo d'accord bukuma dama ako kumana minye dani ye nya ko ni awikado odo ko yi ako ikado kafo minye awa sansaba dani ka chanya ne akajya ana yere formule ako kechugo ja dani baba yere odo kumbe awikado ado passer ba hilo shiko nagato watereke bako ako de stratégie ça faut population awikado dabari bana kuma imena kuma yube kamana gwa ka surtout akatake le gol karam ko yere xk ngo yube kamana gwa ako kumana minye aweka do brigade de la gendarmerie de Jalakoroji no lu kuma wulika joke wulika jo minye aweka do sem basoro saya sira la ran jatal habin we min jenzoro eleni asara pew watereke bako ako ngo nyere kera de ngo imbe damena ni minye xk jongo ala aweka do dondodi ayre de muso korobale ayo de chi ko kata chi ni na bo telela fa ba
pressé ko ka taa ɲɛnabɔ joona o kana ni ci ye denmusokɔrɔbalen in sɔrɔla k'i kan don ko ale seginna ko a ti taa n ti taa balugu dimina koyi a sina ka wuli k'i kɛ denmusokɔrɔbalen kan k'o jɛbɛkɔrɔ dasi denmusokɔrɔbalen in fana y'a fɔ ɔhɔ ni nin don san 3 kun bi ne kan a n'o passé bannen ne n'i k'a dɔn k'a fɔ n fana tɛ dɔwɛrɛ kɛ koyi n b'a fɔ ɲɛmaa ye o nɔgɔni bɛɛ la denmusokɔrɔbalen de filɛ ni awɔ i k'a dɔn ka kuma k'o ɲɛfɔ ɲɛmaa ɲɛna min ye awɔ i k'a dɔn a ba kun jɔlen don waati min ba tulo don kuma na ɛlɛn ni ani ba ka kiri non prise cardiaque bi minɛ ba kiri kana la mɔgɔw y'o cɛ ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la u taara n'a ye lapitani o waati kelen na min ye awɔ i k'a dɔn mɔgɔw kɔni ko denni ma k'a ka taa plainte don a ka cɛkɔrɔba juguya la i kɛra k'i ka min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn a bɛ se ka lafiya cogo min brigade de la gendarmerie de Jalakɔrɔji anw yɛrɛ ka brigade koyi jaa ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana ye wa ɲɛ b'a la nin dɔ ninnu filɛ nin ye anw bɛ ninnu ɲini ka dɛsɛ nka u b'u jakumadugu anw ta awɔ ka sɔrɔ gendarmew yɛrɛ kan ka nin dɔw fana mais ça travaille pas. En toute sincérité, Jalakɔrɔji ça travaille pas. Collaboration tɛ Jalakɔrɔji bi a tɛ sini an b'o fɔ. Mairie wo, gendarmerie wo, CSCOM wo, a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye. Jalakɔrɔji yɛrɛ service ni ɲɔgɔn cɛ il y a pas de collaboration, ça ne communique pas. Et c'est très dangereux. An ko Jalakɔrɔji ka développer ni tɛgɛw tɛ di ɲɔgɔn ma. Si ça communique pas, bɛɛ b'i ka kuru to i yɛrɛ kɔrɔ. Finalement n'a wolola min na an tɛna ye wa. Ala k'an kisi. A filɛ nin ye. Ni affaire tɛmɛna an senkɔrɔ yan Jalakɔrɔji aw fana ka to ka wuli ka jɔ a ɲɛma voilà ni affaire filɛ ka maa mun fɔ nin n'o ye Sebe Aruna an b'a dɔn k'a fɔ maa mun don a ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ n'Ala sɔnna an bɛna se a ma an bɛna mun f'a ɲɛna n'Ala sɔnna ma ko wɛrɛ tigɛ bɛ Jalakɔrɔji ko bɔti ka kalan ayiwa filɛ nin ye a ko nin ko in na sa min ye den ni a ɲininkalen i kɛra k'i k'a ɲininkalen yalima a ɲininkalen cɛ ɲininkalen donc ala a kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ koyi a ye dɔnkɔya fɔ koyi sabu a y'a jira k'a fɔ ko min ye awɔ i k'a dɔn ale kɔni ye san 3 kɛ ne ni ado passé bannen parce que b'a ko a ko min ye denni a ɲininkara a y'a jira k'a fɔ ko waati o waati ni mɔgɔw kɔni dara ni mɔgɔw sunɔgɔra su cafulu ka muruka min ye awɔ i k'a dɔn ŋana 2 tari ŋana 3 olu taama waati n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'o de bɛ kɛ baba wuli kuma ye ɛlɛn ni a bɛ mɔlɔnti ka bɔ maa kɛrɛfɛ baba ye kabako ye koyi kana fɔ baba nin ye mun den modèle ye kana fɔ baba la ilaha illallah muhammad nin ye mun di si den ni kɔni a bɛ mɔlɔnti ka bɔ a muso kɛrɛfɛ denmisɛnninw dalen don denmusokɔrɔbalen min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko a bɛ sin ka taa ale t'a tɛgɛ ma ten k'ale la wuli ka bɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ suulu sɛlɛ fo salon kɔnɔ maa si tɛ salon kɔnɔ ko a bɛ sin ka ale sɛlɛ ten ele ni tapi sanfɛ ne ma ɲan bila mais ne b'a la denmuso balen bɛrɛ maa lankolon a ka jugu maa la bi kɔni tel père tel fille o de ye nin ye o tel père tel fille est-ce que a b'i bolo ta ko kelen ka nin na filanan kɔni ba bɔ k'a sɛlɛ ka tapi sanfɛ ele ni o kuma na sa ko a ko yɛrɛ daminɛ jogojugu baba y'a kɛ a do passé bannen ale kɔni hakili la ko in bi dabila sa baba nana kɛ sa a do passé hilo a do passé siko a do passé nagato a do passé karago baba ko a ti dabila e b'i ka jugujuguya la musokɔrɔba yɛrɛ waati min na a ɲɛma tigɛra a ɲininka a ko ale tile kelen tɛ nin kalama ale ma bɔ a kalama wa hali ale ma segin a kɔ cɛ kɔni ta jaa cɛ dɔ burankɛ ele ni maa wɛrɛw ma e denmuso apprécier kɛnɛma e de bɛ n'o apprécier so kɔnɔ ka fɔɔnɔ k'o manse o tɛ nin ye wa ni y'o kɔni ye ŋo ɲɛma ni ne ka fɔɔnɔ k'a dun la ilaha illallah ninnu ma ka taa so kɔrɔ ani jɛ u y'a bila ka taa procureur fɛ yen Kati a taara procureur fɛ yen ele ni a ye waati dama dama kɛ awɔ i k'a dɔn yen kaso la o sɔrɔla k'a bila ka taa Bamakɔkura nka min bɛ maaw kamana guwan nin ko in bɛɛ la dɛ jaa ko maa dɔw de fana wulilen don olu bɛ delili la yalisa min bɛ se k'a to nin cɛ in bɛ se ka bila cogo min min bɛ se k'a to denni bɛ se k'a ka plainte retirer cogo min jamais cɛ bɛ bila cogo min yɔrɔ nin kɔni ye kabako ye organisation féminine bɛ yen o bɛ taa ni cɛ ɲɛfɔ abu nka ko kaso kɔni dira ma 2 ans de prison ferme. O ka dɔgɔ. Jugement kelen. 2 ans de prison ferme. Nka min ye awɔ i k'a dɔn min ye maaw kamana guwan nin yɛrɛ ye l'école karamɔgɔ ye o ye kelen ye filanan ye min ye a jɛɲɔgɔnw caman bɛ yen olu kɔni ye kuma min fɔ o de bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye. a ye tanga b'u kan dɛ. olu ko k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ko kunkolo yanfan saba fa. ani a fɔ nin kɔni ye a jula ka jugu dɔrɔn jamanaw ka yanfan ma u k'a faamuya. nin kɔni ye malangolo ye dɔrɔn maa fu. maa mun bɛ n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ka t'o bila maa dɔ la. Jugujugu denmuso yɛrɛ fana kana to o yɛrɛ ye jugujugu o yɛrɛ kan ka taa boli a kan ka taa boli a ma ban an tɛ wuli fo nin ka fɔ maa fana mana minɛ nin deli la ɲɛma nin kan ka taa boli nin boli yɛrɛ dama ninnu yɛrɛ kan ka nin fɛn sugu ninnu kan ka nettoyer ka bɔ société ninnu kan ka balayer de ça c'est pas bon ninnu kan ka nettoyer de jugujugu ye fɛn mais comme ça là ka fɔlɔ ka nɛmu i yɛrɛ i wolo den o cɛ mana ɲɛ togo togo k'i da n'o ye
aman ko rek na ma jawra di ni yɛrɛ kuma ka fɔ yan abe fo de na ma nya ko akera abe fo ara mo abe fo anyo be fo nyama nu la fa mo na na ale ma ɲare ni kaba ko dɛ ale ma nyaare ni ngara an fe ya safo kala ani an fɛ tɛ an fɛ jalakɔrɔji de safo abe tule me nyama ouais c'est vrai parce que a nana jalakɔrɔji jamir la yan bon la ko fɛ la an na jalamu kɛ ɲininka sa kɛ n'a sɔrɔ komi affaire taara yɔrɔ min na ala lajɛ k'a ɲininka ok maaw ka kunnafoni jɔn sɔrɔ n'o tɛ nin kɔni nin ka jugu kuma jugu ye e jamana ci ye dɛ nin bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ hali baw bɛ ɲininkali la ko an ka gɛlɛya ye sunsu ye yɔrɔ jumɛn ne dɔ b'a la ala ka ne sɔrɔ gasu bɛ ta ko waati sera n dɔgɔ min ye awai ka dɔ an bɛ hakɛ to ɲini kɛ arajo so tɔw fɛ min ye awai ka dɔ k'a f'u ɲɛna waati kɔni y'an ta tɛgɛ ma kosɛbɛ nin ba in na ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛ bɛn ni a ye Ibiri Ture an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn sanga ani waati Nyare waliya so Adama Ture Baba Adama ka foli lase aw bɛɛ ma min bɛ Musa Sisoko pour Amadendaw Musa k'a fo ka Banu Magaji fo ka Bernard Tapi Banu Magaji k'an to la ka Seba Sumano Stade Malien de Bamako k'a fo ka waliɲuman dɔn ka foli tɔnne k'a lase Banu Magaji Bernard Tapi Laurent Poku ka Segene Keita an kana ɲinɛ a kɔ ani Aïda Magaji Madame Keita an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Nora FM sanfɛ Ajaro Traoré k'a ka salamualeykum kosɛbɛ ne b'a fɔ cogo min na waati kɔni a y'an ta tɛgɛ ma ten cɛw ni waati na sa mun ye tantini groupe finance an bɛ foli ta ne ka n'a ka musokɔrɔba sigara an yɛrɛ kɛlɛfɛla la yan Amadu tun bɛ ko sɔgɔli Nora FM na foli o bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma ni ye Adamu ko k'a ka fo ban ko c'est bon ko de kaɲi Adamu Gindo an bɛ foli ta ne ka fana sigara jalakɔrɔ kɔnɔna la yan a ɲɛma waati kɔni a sera Sambu Kulubali général Sambu Alakile Sambu dɔnni karamɔgɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sambu min n'a ka dɔnni sigilen don a ti kuma a ti maa ci a ti maa ɲininka ni sera a ma ni min ka kan n'a bɛ se ka min ɲɛnabɔ a b'o f'i ye Sambu Kulubali an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn général Sambu Alakile Sambu international Sambu an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin a ma Saka Kulubali Saka Sangare an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn an ka ani waati an ka awai ka dɔ kɛnɛ kan a fana cɛsirilen don kosɛbɛ min ye Nora FM dɛmɛli ani Nora FM ka ɲɛta a b'o nɔfɛ kosɛbɛ sigida in na an b'a fo ka waleɲuman dɔn hali bi an bɛ weleweleda kɛ k'a fɔ jalakɔrɔjikaw ye structure minnu bɛ yan n'o ye cakɛdaw ye u k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma baara ka kɛ min bɛ se k'a to jalakɔrɔji bɛ développer parce que n'an y'a kɛ an bɛna de ka na wari ɲini ka na dɔ ɲini yan n'an y'a kɛ de an bɛna jalakɔrɔji kɛ an ka nafolo sɔrɔ yɔrɔ ye jalakɔrɔji développeli o tɛ anw ka sira ye donc ala ɲinifɛn tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye dɛ ni jalakɔrɔji développera an bɛɛ ka sɔrɔ bɛ